bɛɛ hakili la dɔn na an ka ɲuman fara ɲɔgɔn kan se ka baara bɛ se ka kɛ nin cogo min ne ka nin faamuya la o ye koba ye aw fo u ka nali. Ayiwa Isa Kawujim an bɛ transition kɔnɔna la nin ye a san 3 ani dɔɔnin an filɛ o kɔnɔna la donc ni maa min yɛrɛ ye ɲininka k'a fɔ ko a san 3 kɔnɔna la e ka analyse la i ye wulikajɔba min kɛ i bɛ ka tile la ka na bila bi la i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna jumɛn de yɛlɛmara jumɛn bɛ a nɔ la walima a bɛ cogo di e yɛrɛ bolo. Ne bolo bi ko ninnu n ka faamuya la tubabu ɲuman na il faut avancer jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi il faut être réaliste jamana ye continuité de min tɛmɛna ɲuman yera la juguman yera la filiw yera la min bɛ sen na fana gɛlɛya minnu b'a la an ka fara ɲɔgɔn kan k'o dilan pour moi ce qui est important aujourd'hui o de ye an bɛ gɛlɛya min na an bɛ se ka bɔ cogo min parce que jamana bɛ gɛlɛya min na il faut se dire la vérité donc ne bolo bi l'heure n'est pas au bilan l'heure est vraiment dans un sursaut national pour sauver le monde donc an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n bɛ se ka jamana kisi cogo min parce que n y'a fɔ kun média dɔ la n bɛ segin a kan comme on le dit en bon français la case commune quand elle prend feu il ne faut pas porter ou en tout cas un doigt accusateur il faut trouver comment éteindre le feu an ka kɛ tasuma min b'an ka jamana la nin an k'a faga an ka jamana ka to a jamana la parce que an bɛɛ de ye Mali ye n'an bɛɛ ko an ye Mali de gɛlɛya bɛ an bɛɛ ka jɛ fɔlɔ de sauver le Mali n'an bɛɛ jɛra ka Mali kisi bon kɔfɛ min kan ka fɔ ni min kan ka kɛ an b'o lajɛ pour nous aujourd'hui ce qui est important c'est vraiment de faire face à l'essentiel jamana bɛɛ gɛlɛya min kɔnɔ c'est inédit jamana ma deli ka ɲɔgɔn a yɛrɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔn gɛlɛya la donc an ka peut-être que pour moi ce qui est important an ka solution ɲini bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ et je crois que maliyɛn bɛɛ kan ka jɔyɔrɔ ɲuman ko la pas pour défendre X ou accuser Y donc ne bolo ce qui est important trouver une solution min bɛ jamana kɔnɔ bi gɛlɛya la an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min parce que jamana bɛ gɛlɛya min na don tɛ mɔgɔ si la donc ne bolo o de kan ka ɲini fɔ. N'i ko ko jamana gɛlɛya a tɛ taa dun ka fa kɔ i b'a ye k'a fɔ ko bi malidenw ka ɲumankan fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ fɛn min ye fɛnw da gɛlɛyali ye yalima e yɛrɛ bolo nin ye diɲɛ kɛcogo ye walima nin ye mara taabolo yɛrɛ de ye bɛ ka na ni gɛlɛya ye wa. Bon tout est lié tout est lié jamanaw ka basigi de b'u ka dun ka fa b'u ka sɔrɔ nɔgɔya parce que ni mɔgɔ min bɛ tariku dɔn diɲɛ donna gɛlɛya la première guerre mondiale deuxième guerre mondiale il y a eu le plan Maréchal ka se ka Europe dɛmɛ a ka taabolo kɔnɔ bon il faut que an k'o de faamu mɔgɔw bɛ regroupement créer mun kama o de ye u bɛ se ka yiriwa u bɛ se k'u ka sɔrɔw fara ɲɔgɔn kan cogo min u bɛ se k'u ka seko n'u ka dɔnko fara ɲɔgɔn kan u bɛ se k'u ka miiriyaw fara ɲɔgɔn kan u bɛ se k'u ka lakanaw fara ɲɔgɔn kan pour que u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min o de y'a to n'i ye diɲɛ jamanaw ta k'a lajɛ jamana